Awa Yalgoy ale ye maa kuma dogolen ye min bɔla a sigiyɔrɔ la Bajangara mara la ni y'a san 4 ye bi kɛlɛ ɲɛsiranya kama. A sigiyɔrɔ bɛnnen don maa kuma dogolenw dagayɔrɔ ma Falajɛ Garabali kɛrɛfɛ. Awa ale ye hakilina min sɔrɔ o de ye ka jagomisɛnninw kɛ yaasa ka se ka denbaya musakaw sɔrɔ ko sabula dɛmɛ min bɛ lase u ma k'o tɛ maa kuma dogolenw bɛɛ lajɛlen bɔ. Sabre kɛlɛ daminɛtɔ ne cɛ banna n bolila ka n'a nɔ de. Ne ye baara caman kɛ dɛ. A ma ɲɛ dɛ, ne ye baara caman kɛ dɛ. Sabu ne nani yan, ne ye fururu yɛrɛ daminɛ a ma ɲɛ, den bɛ ne bolo ne y'a dabila. Ne ye womi yɛrɛ daminɛ a ma ɲɛ, den bɛ ne bolo ne y'a dabila. Ne donna dɛgɛ feere la dɔn dɛgɛ nin a ma ɲɛ ne y'a dabila. Sisan ne donni filɛ nafɛn feere la. Nafɛn feere yɛrɛ n bɛ ɲini ka bin yɛrɛ. Warimisɛnnin min bɛ sɔrɔ an b'o de dun ko foyi tɛ ka mara. Ni yɔrɔ kofɔlen in na musolaka caman de bɛ yen nɔ minnu cɛ sirilen don jagomisɛnninw na ani ɲamatonna baaraw yaasa ka se k'u musakaw sɔrɔ nka u ka baaraw sɔrɔ nafa ka dɔgɔ. Mokta Sise ale ye ni maa kuma dogolenw ka ɲɛma dɔ ye. Bon tiɲɛ de ka ɲi muso minnu bɛ yan u ka lahala ka gɛlɛn i n'a fɔ muso ninnu yɛrɛ de bi du balo yan ka tɛmɛ hali cɛw kan. Caman bɛ taa ɲamanton sanfɛ camion ninnu u bɛ taa ɲamanton bɔn yɔrɔ minnu na u bɛ taa manaw tɔmɔ ye ou bien nɛgɛmafɛnw u bɛ taa peser u ka nansɔngɔ n'u ka balo bɛ bɔ o de la. Dɔw b'o kɛ dɔw fana u bɛ nanfɛnw feere bon dɔw fana bɛ nɔnɔw feere activité ninnu kɔni man ca. Amsetu Maïga ale ye Burkinabe ye ka bɔ Djibo a bɛ nin yɔrɔ in na nin y'a kalo damadɔ ye bi. A ka fɔla k'ale bɛ k'i wasa don baɲumankɛ tɔn ani gouvernement ka dɛmɛw na yaasa ka se ka denbaya labalo. A y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. An kɔni bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ sabula an bɛ si yɔrɔ min na siyɔrɔ ɲuman t'an bolo fo ka t'o fara jiko yɛrɛ ani baloko gɛlɛya dɔɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ hali n'a sɔrɔ gouvernement bɛ ka a jɔyɔrɔ fa ka dɔɔni d'an ma nka an bɛɛ lajɛlen tɛ ka se ka balo sɔrɔ. Hali ɲɛgɛn filɛ nin yanni ka don ɲɛgɛn kɔnɔ f'i ka wari sara an bɛ dɔrɔmɛ 10 de sara. Ji fɛnɛ ni yanni an ka se ka bouton yɛrɛ sɔrɔ ka taa magow dilan an bɛ se ka 40 wari 60 sara. Ka kɛɲɛni ni maa ninnu dɛmɛli ye Mokta Sise ale y'a jira k'a fɔ ko bololabaara caman de kun ɲɛsilen don ni maa ninnu ma nka k'u si lajɛlen ma sira sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la projet mun ma na yan a ka dɔgɔ mais a nafa de ma ye tiɲɛ de ka ɲi suivi kama. Ni musolaka ninnu ka damakasi ye fɛn min ye bi o de ye ko ka baara d'u ma min b'u nafa waati jan kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara.